Abu Safna Jara, sigiɲɔgɔn folen kɔfɛ ka bɔ yen, Abu mun ye kunnafoniw la kumaba mun o b'an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na, an bɛna mun ka bɛnɛgɛmɔ k'a lase jamana kɔnɔdenw ma jamana kɔnɔ ka taa bila a kɔkana la, Abu mun ye siga t'a la Fɔri Yasinbe, Fɔri Yasinbe na ale ko fɔra a tɛ togo masakɛ ale ko fɔ wa, e ko kunna a kun tɛ taama n'an ka jamana in kɔnɔ, nakun kun ye fɛn mun ye an n'o bɛnɛgɛmɔ bi k'o lase lamanaw ma, Abu n'o fana bɔra yen, i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana a constitution kura n'o ko fɔra a tɛ sara sunba kura a to o kofɔ Abu wi u nɔ n ma sɔn walima n sɔnna Abu o kan ka kɛ mun ye mars kalo tile 19 ka ɲɛsin o ɲɛbila baara ninnu ma jamana gouvernement kɔni kɛlen bɛ ka wele bila mun ye parti politique ma an bɛ don min na ko bi yɛrɛ Abu Safina Jara k'u ka taa sigi u ka taa kuma nka Abu a ti diya kunnafoniw b'o kan Abu an n'o lase limanaw ma Abu n'o fana bɔra yen mun ye cɛkɔrɔba ye a ye tabali a y'a sɛbɛkɔrɔ gosi cɛkɔrɔba n'o ko fɔra a bɛ Cheikh Umaru Sisoko a b'ale ko fɔ nin ye laada ye cɛkɔrɔba bolo a ka jɛkulu min bɛ sen ka n'an ka ma ko Espoir Mali Kura Abu kunu ye kunnafonidilaw k'u wele an bɛ don min na ko bi e ko EMK ma Espoir Mali Kura ale ni jamana marabagaw ta kɛlen tɛ toto tire nama tire toto Abu Safina Jara o kunnafoniw bi yan an n'o fana bɛnɛgɛmɔ k'o lase limanaw ma Abu n'o fana bɔra yen an bɛ don min na ko bi mun ye article tigiw ye n'o ko fɔra a tɛ magistrat ko fɔ wa syndicat mun n'o b'u tɔgɔ la o fana ye tabali kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ gosi an bɛ don min na ko bi dɛ e ko u ma to ka damakasi sɛbɛn ka taa don Cour suprême na wa o kunnafoniw bi yan an n'o fana bɛnɛgɛmɔ k'o lase limanaw ma Abu n'o fana bɔra yen a ka ja mun ye hali bi ka ɲɛsin référendum labɛn ma mun ye an ka jamana ministre d'État n'o ko fɔra a tɛ colonel Ablaye Mayiga ko fɔ wa a ye wele bila parti politique bɛɛ lajɛlen ma k'u ka ɲɔgɔn ye bi nka mun ye CODEM kɔni ale ye muruti fali k'o boloda o sabu ale y'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye Abu ko nafaba t'a la Abu Safina Jara kuma kɛlen don o kan an n'o fana lase limanaw ma Abu Safina Jara n'o fana bɔra yen an n'an bɛnɛgɛmɔ ka taa an da mun ye agence nationale de l'aviation civile u ka daw k'a sɛbɛkɔrɔ sɔgɔ u ka dogodogoniw k'a sɛbɛkɔrɔ sɔgɔ k'o sabu kɛ vérificateur général ale donna ye a jira k'a fɔ ko 340 ɲaami b'o ko la daw k'a sɛbɛkɔrɔ sɔgɔ Abu Safina Jara n'o fana bɔra yen an ka douaniers u ye tabali kɔni k'a gosi dɛ douaniers Abu Safina Jara a fɔ tare mun ye laɲini ɲinifɛ o kɛra sɔrɔ fɛn ye nin kalo yɛrɛ décembre kalo o kɔnɔna la o kunnafoniw bi yan janjo an n'a ta k'an ka douaniers k'u sɛgɛrɛ Abu Safina Jara kunnafoni kɔni a ka ca sɔgɔmada in na fo k'a fɔ ko a ka ca hali ka ɲɛsin dabalofɛnw u sɔngɔ yɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye direction générale du commerce de la consommation n'an ka ma DGCC Abu Safina Jara o fana kumara Abu Safina Jara o kunnafoniw bi yan an n'o lase limanaw fana ma nin ye kunnafoniw la kumabaw ye n ye waati kɔni n'a y'an labɔ siga t'a la an bɛna nin bɛɛ lajɛlen ka bɛnɛgɛmɔ k'a lase malidenw ma jamana kɔnɔ ka taa bila mun ye jamana ko kana la o tɛ ayiwa baasi tɛ n t'a donkan ye Abu Babu ɲɛna kosɛbɛ an b'a ɲini mun ye nɛgɛ karafe tigi fɛ n'o de bɛ Yusu Sugu ko fɔ dankɔrɔba in k'a ka t'i munumunu n'a ye ka na kunnafoni bala an bɛna dayɛlɛ Amadu Dara an bɛ foli lasa fɛnɛ ma nin waati na mun ye Faransi Ousmane Konte ani Bintu Sila a ka ja ka taa bila mun ye Abi Sisoko la an balimamuso groupe na foli bɛ lase ninnu bɛɛ lajɛlen ma Faransi Abu Sirajantama an bɛ taa ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn mun ye u k'a ma ko soit de Bamako wula o tɛ nin ye mun ye sɛbɛnnikɛla ye ale tɔgɔ de Yusufu Konate Patrikeba a y'a jira k'a fɔ ko mun ye Côte d'Ivoire kaw ka mercenaires 46 minnu o ba an ka jamana kɔnɔ Abu ko a to sira k'an ka sɛbɛkɔrɔ gan i bɛna ye k'a fɔ ko kabi donni min kama gɛlɛya kɔni ko a nana don an ni Côte d'Ivoire kaw ni ɲɔgɔn cɛ mun ye maa minnu o bilala walasa fɔ ka bɛn o bɛ se ka na an ni Côte d'Ivoire cɛ cogo min na o de ye Togo jamana faama ye n'o ko fɔra a bɛ Fɔri Yasinbe ko fɔ Abu Fɔri Yasinbe gɛlɛya in yɛrɛ daminɛ ka n'a bila bila Fɔri Yasinbe a ka ja ka taa fara mun ye a ka cidenw kan u ye taa ni ka segin mun kɛ an ka jamana in kɔnɔna la a dagosi ko a bonyana kosɛbɛ o de kun kɔnɔna la Yusufu Konate a y'a jira k'a fɔ ko kunu mun ye Fɔri Yasinbe Togo jamana faama a kun bɛ taama na an ka jamana kɔnɔ n'a bɔra yan e ko a ti nin ye kunda mun ye Côte d'Ivoire jamana kan wa n'o bɛ Abidjan ko fɔ Yusufu Konate a y'a jira k'a fɔ ko mun ye Togo jamana faama Fɔri Yasinbe Abu siga t'a la ale de kɔni kɛra maa ye maa mun ni a sugandira walasa mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na an ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ka ɲɛsin mun ye mercenaires 49 in ka kisa ma a ko mun ye Fɔri Yasinbe kunun kɔni a nana tile taama na an ka jamana ale kɔnɔna la a ko
mun ye fɔri yasin be Abu Safina Jara ko aka panguru ko a shelala mun ye aéroport international la Modibo Keita de Bamako senu o kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko maa mun no o taara a bisimila aéroport yɛrɛ la o ye an ka jamana faama ye n'o ko fɔra a tɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ wa Abu ko kɛnɛ in kan ko mun ye jamana premier ministre a kun bɛ yen conseil national de la transition o ɲɛmaaba n'o bɛ Segukaw ka Maliki Jaw ko fɔ dankɔrɔba in fɛnɛ ko a kun bɛ kɛnɛ in kan Abu Safina Jara ani ka taa fara mun ye togokaw minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔ n'an ko ma ko communauté togolaise Abu olu fɛnɛ bɔra ka t'u ka jamana faama fɔri yasin be ka taa a bisimila sɛbɛnnikɛla ko a ko waati mun na ko u bɔra mun ye aéroport international kɔnɔna na Abu Safina Jara k'u y'u kunda mun ye kuluba kan n'o bɛ Assimi Goïta ale jabala o kɔfɔ Abu Safina Jara waati mun na mun ye fɔri yasin be ani Assimi Goïta k'u fila sigira k'u ye baro kɛ Abu Safina Jara baro kɔni ko a tɛmɛnu ni ɲɔgɔn cɛ Abu Safina Jara ka ɲɛsin mun ye ni jamana fila Togo ani Mali u ka ɲɛtaw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na fɔ ka bɛnw bɛ se ka na an yɛrɛ kɛrɛfɛ jamanaw an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ko siga t'a la ko ni jamana faama fila k'u ka baro ko a kɛra o kan kosɛbɛ nka sɛbɛnnikɛla mun ye Yusufu Konate Abu a y'a yira k'a fɔ mun ye fɔri yasin be kɔni siga t'a la a bɛ ka na nali mun na an ka jamana kɔnɔ nin na a ye nali min ka kunu an ka jamana kɔnɔ ko a nakun kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye a nakun ye hali bi ka ɲɛsin mercenaire 46 mun ni u b'an ka jamana kɔnɔ k'a nakun ye k'a ɲɛsin olu ka kisa ma mun ye Yusufu Konate Abu a y'a yira k'a fɔ ko a dogolen tɛ maa si la mun ye décembre kalo tile 29 ka n'a bila mun ye décembre kalo tile 30 la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye nin mercenaire 49 in u ka kisa ko an ka kiribon kɔni y'a tigɛ k'a ban pewu kiribon u ye jalaki ta ni ka maa ninnu kun k'u sɛgɛrɛ n'o bɛ mercenaire 49 o kofɔ u y'a yira k'a fɔ ko maa ninnu kun ye maa ye u tun bɛ fɛ ka janfa de ta ka an ka jamana k'o sɛgɛrɛ wa Abu Safina Jara mun ye an ka gouvernement ye u tun bɛ fɛ k'o dafiri Abu k'u ne marifaw donna armement de guerre mun bɛ dugu yɛrɛ kɔni k'a ci pawu k'u n'o marifaw k'u donna an ka jamana kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ la mun ye an ka kiribɔ maaw kɔni u y'a yira k'a fɔ ko ni maa 46 mun n'o bɛ an fɛ yan an bɛ don min na ko bi Abu ko san 20 kaso o bɛ ta ka da olu sanfɛ siga t'a la ko ani CFA wari miliyɔn 2 ɲɔgɔnna k'u kelen kelen bɔ o sara Abu Safina Jara nka muso 3 mun n'o bɛ ni an ye olu bila ka ɲɛsin mun ye ɲinɛ yɛrɛ o kama i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye peine de mort ko a taara ka da olu kan koyi n'o ko fɔra a tɛ si kaso a to o kofɔ wa ani CFA million ton k'u kan o ɲɔgɔnna k'o sara sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara n'o ko fɔra a tɛ Côte d'Ivoire jamana masakɛ a to o kofɔ wa a y'a ka discours mun kɛ mun ye janvier kalo tile fɔlɔ Côte d'Ivoire jabaraninso kɔni na ko a y'a yira k'a fɔ ko sɔɔni ko ale ka nin mercenaire 46 in Abu k'u kɔni bɛna taa Côte d'Ivoire jamana kan sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ ko an bɛ se k'a bila an kunna k'a fɔ ko mun ye fɔri yasin be a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔ koyi hali bisa mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na mun ye Mali ani Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni mercenaire 46 in ka kisa kɔni ko o ma sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ a ko mun ye fɔri yasin be n'o bɛ togo jamana faama n'o o b'o kofɔ Abu ko n'an ka jamana faama kɔni k'u bɛna sigi ka baro fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka tigɛ sen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye san 20 kɔni ko o taara ka da ni mercenaire 46 kan fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka sigi sen kan ni minɛn bɛ se ka datugu cogo min na Abu Safina Jara walasa mun ye ni mercenaire 46 in kɔni ko u bɛ se ka bila cogo min na ko siga t'a la ko fɔri yasin be kɔni ko a nakun a ye o ye mun ye Yusufu Konate Abu a y'a yira k'a fɔ ko mun ye fɔri yasin be ka ɲɛsin a ka ni nali kɔni ma an ka jamana kɔnɔna la ko a bɛna baara kɛ sɛbɛnfura mun na o sɛbɛnfura in tɛ dɔwɛrɛ ni hakili b'a la mun ye alamisa don n'o bɛnna décembre kalo tile 22 ma san 2022 Côte d'Ivoire délégation belebele dɔ wulila ka na an ka jamana kɔnɔna la wa u n'an ka jamana faamaw u bɛnna sɛbɛnfura dɔ o kan ko mun ye fɔri yasin be a kɔni bɛna delili kɔni kɛ siga t'a la ko a bɛ n'i banba o sɛbɛnfura o kan kosɛbɛ walasa mun ye ni mercenaire 46 tɔ mun n'o b'an fɛ yan Abu Safina Jara bolo a bɛ se ka bɔ o kan cogo min na mun ye fasiri kɛ ba ye a kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye fɔri yasin be a kɔni ye wuli ka jɔ ni cɛsiri mun k'o kɛ walasa mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na Abu ko a dagosi ka bon kosɛbɛ fɔri yasin be nakun tɛ dɔwɛrɛ an ka jamana kɔnɔ kunu hali bi mun ye a baraji tɔ ka a dafa o sabu kɛ gɛlɛya in daminɛ fɔ ka n'a bila bi la Abu Safina Jara mun ye ko in taara ka di fɔri yasin be ma walasa ale bɛ se ka kuma Assimi Goïta fɛ cogo min na o sabu kɛ Abu Safina Jara fɔri yasin be ale de ye maa ye ani Assimi Goïta o bɛ ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ hakilinaw ye kelen ye mirinaw ye kelen mun ye fɔri yasin be ale ka wuli ka jɔ ye togo o bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na wa mun ye an ka jamana faama colonel Assimi Goïta ale fana ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri tɛ dɔwɛrɛ malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na Mali bɛ se ka bonya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na o ye an ka jamana faama colonel Assimi Goïta o y'ale hakilina ye kunnafoni filɛ nin ye Abu an y'a bɛnɛkɛmɔgɔ ka bɔ sɛbɛnna sɛbɛn mun n'an ka ma ko soit de Bamako Yusufu Konate ale ye sɛbɛnnikɛla ye Abu i bonya o b'a la
bidi kanu ka fɔ Yusufu Konate an b'a fo tabarikala ka i yɛrɛ fo ko k'a dɔn k'a fɔ bamananw b'a fɔ ko n'i ye fɛn min sɔrɔ fili fiyɛ la ani ye maa wɛrɛ da musonin o kana bala i la i bɛ jɔrɔ dɛ indépendant i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni u ka bi bɔli kosɛbɛ ye Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn ye Dawuda ko di ko an ka taa kiri ale bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnyana min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ syndicat libre de la magistrature i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye requête fila don article min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ olu ye damakasi sɛbɛn fila don siga t'a la suprême o kɛrɛfɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min ni a bɛ justice u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na a k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛn bɛ gɛlɛya ye wa a kɛn bɛ k'a dɔn k'a fɔ samasamani da ye samasamani tɛ fila ye i k'a dɔn k'a fɔ magistraw k'a dɔn k'a fɔ ani fanga marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ samasamani ko a sɛbɛ ji jalen bɛ an bɛ waati min na komi bi ministre min bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni u ɲɛsinnen bɛ justice ma ani k'a dɔn k'a fɔ droit de l'homme garde so k'a dɔn k'a fɔ olu ye rapport dɔ gosi rapport min k'a dɔn k'a fɔ ni a yɛlɛnna ka taa conseil des ministres la a kɛra ten ni k'a dɔn k'a fɔ a kɛra décembre kalo tile 28 san 2022 tɛmɛnen na i k'a dɔn k'a fɔ ordonnance min ni u ye a ta ordonnance min ni o numéro i k'a dɔn k'a fɔ 02054 ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ 16 décembre ka kɛ ni décembre kalo tile 16 san 2022 ye i k'a dɔn k'a fɔ o kɛra sababu ye min b'a to i k'a dɔn k'a fɔ magistrat minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ baara kɛ cour suprême na dɔ bɛ se ka fara olu si kan don min na a kɛra ten min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni nana kɛ gɛlɛyaba ye a gɛlɛyara dɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ syndicat fila yɛrɛ bɛ i k'a dɔn k'a fɔ magistrature jɔ a la olu yɛrɛ tun ye baara bilancari kɛ nin ko in kama a kɛra min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ye requête dɔ don min k'a dɔn k'a fɔ cour constitutionnelle ye jaabi dɔ bɔ tantali a kɛra min b'a yira k'a fɔ ko ninnu ko u ye sebaaya sɔrɔ ko ko olu ka nisɔndiya a ma da tile kelen ma sabula i k'a dɔn k'a fɔ conseil des ministres min ni o dara o kan jamanikuntigi yɛrɛ ni o ye Asimi Goita Aso i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye décret wɛrɛ bɔ min bi i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka nisɔndiya i k'a dɔn k'a fɔ k'a don galama k'a dan sira min bɛ ninnu ka nisɔndiya dan sira la sabula i k'a dɔn k'a fɔ olu ka nisɔndiya danna i k'a dɔn k'a fɔ tarata ma araba conseil des ministres min bɔra i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ ninnu a kɛr'u ta ye ye article tugu ye olu ye n ka cɛ latunu kana kuma de an ka taa ayiwa olu ye n ka cɛ latunu ne ka cɛ tununa a tununa n terikɛ tununa wallahi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Dawuda Sangare indépendant kɔnɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye kunnafoni sɔrɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a papier copie dɔ la u taara di olu ma u ka journal sɛbɛnyɔrɔ la yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ ko Silima kɔni i k'a dɔn k'a fɔ Silima n'o ye syndicat libre de la magistrature ye a i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ko ninnu ye i k'a dɔn k'a fɔ damakasi sɛbɛn fila don min n'i k'a dɔn k'a fɔ kelen bɛ tali kɛ min na o kelen filɛ ka décret min da nin ye ordonnance min dalen filɛ ni o bɛ kɛ sababu ye ka san saba o fara i k'a dɔn k'a fɔ président de la cour suprême ale président de la cour suprême k'o fara o si kan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ procureur général san saba k'o fara o si kan ni maa fila minnu filɛ nin ye ni san saba kan ka fara u ka san 65 kan sabula i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ t'u jɔ fɔ san 68 na walasa i k'a dɔn k'a fɔ u ka retraite a ka kunjɛ o baara min ni a kɛlen filɛ nin ye a i k'a dɔn k'a fɔ Silima u ma jɛ ni a ye koyi o tuma i k'a dɔn k'a fɔ olu ye damakasi sɛbɛn fila ladon min n'i k'a dɔn k'a fɔ kelen bɛ tali kɛ min na o ye k'a annuler k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bɔ a ma pepu damakasi sɛbɛn kelen o bɛ tali kɛ min na o de ye k'a suspend ni fila bɛɛ tɛ kelen ye suspension ni annulation ma jan ɲɔgɔn na ma jan ɲɔgɔn na nka article tugu dɔ den o tɛmɛ an ka taa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin syndicat in na n'o ye k'a dɔn k'a fɔ syndicat libre de la magistrature Kamson kumana ni an b'a wele ko Silima a ye k'a dɔn k'a fɔ ninnu ko ko u tɛ jɛ ni ko in ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko justice la magistrature i k'a dɔn k'a fɔ olu ka yɛlɛma hɔrɔnya bɛ u bolo magistrat n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ juges la k'u ka yɛlɛma hɔrɔnya bɛ u bolo kuma i k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko sariya k'a dɔn k'a fɔ fila tɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen dama ka kan i k'a dɔn k'a fɔ sariya la sariya min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni a taara kabini diɲɛ waati janw na i k'a dɔn k'a fɔ ko o tɛ se ka ba ma yɛlɛma i k'a dɔn k'a fɔ suko ani dugusɛjɛ cɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ ko n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ cour constitutionnelle u ye sariya min ta k'a di olu ma i k'a dɔn k'a fɔ olu y'a yira k'a fɔ ko baara min ni a kɛlen filɛ nin ye n'o ye ka dɔ fara i k'a dɔn k'a fɔ ni maa ninnu si kan i k'a dɔn k'a fɔ a tɛ bɛɛ bi a tɛ bɛn sini wa i k'a dɔn k'a fɔ ko ani anw ka sariya a tɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ ani sariya tɛ taa ɲɔgɔn ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o suba k'o duguma jɛ a i k'a dɔn k'a fɔ ko sariya ka sariya sɔsɔ k'o de ye fɛn jamana in kɔnɔ ko a tɛ bɛn koyi ma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Silima la i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye requête u y'a don koyi u ko i k'a dɔn k'a fɔ u bi a ɲini cour suprême fɛ
président de la Cour suprême fɛ i ka dɔn k'a fɔ requête ninnu u ye a don o dɔ bɛ tali kɛ min na ni u b'a wele ko suspension n'o ye i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛn min ni a bɔlen filɛ nin ye a ka jan i ka dɔn k'a fɔ ka dɔ fara ninnu si kan i ka dɔn k'a fɔ a baara u ka a gulon fɔlɔ a banna walima i ka dɔn k'a fɔ min kɛ sababu ye ka dɔ fara u si kan a baara yɛrɛ k'u k'a bolo kan pewu o fila don k'a gulon fɔlɔ walima k'a bolo kan carrément n ko ten n kɔni article tigiw don den article tigiw don sariya tigiw don an bɛ ɲɛdɔn nin na ni bɛ taa n'a ye Dawuda Sangare a ko i ka dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ a i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i ka dɔn k'a fɔ magistrat i ka dɔn k'a fɔ ni u bɛ tali kɛ cinéma maaw la ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a i ka dɔn k'a fɔ ko fanga b'a fɛ k'a ka fangatigiya jira olu la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ jamana a ɲɛmaaw la k'u b'a fɛ k'a jira k'a fɔ ko fanga de bɛ olu la o tuma i ka dɔn k'a fɔ baara min ni a kɛlen filɛ nin ye a i ka dɔn k'a fɔ ko u fana u bɛ a ko sama a ko kan ka taa yɔrɔ o yɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ a bɛɛ lajɛlen sama u k'a dɔn k'a fɔ u ka sariyaw kɔnɔ sariya ni min ka kan i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko magistrature k'u ka indépendance bɛ u bolo o tuma i ka dɔn k'a fɔ magistrat i ka dɔn k'a fɔ ko maa tɛ se ka na fɛn kɛ a baara kɔnɔ min tɛ a dɔ ye sariya i ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni u bɛ magistrature to a la i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ka compétence n'o y'u ka kalan i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o tuma i ka dɔn k'a fɔ ko dɔ ka fara dɔw si kan i ka dɔn k'a fɔ ka dɔw to duguma a ko o ye fɛn min ni a tɛ bɛn koyi o tuma k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ nin ko in k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na Basiri filɛ an ye min mɔ l'indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn Abu n'i ye maa fila ye kɛlɛ la dɔrɔn bɛ taa nɔfɛ kana ɲininkali kɛ dɔ koba a bɛɛ ye Abu ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don teliya la Nouvelle Horizon n bɛ bɔ ni a ye mun ye sɛbɛnnikɛla ye o de tɔgɔ ye Seydou Konate ke Seydou Konate a kumara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye mouvement mun n'o bɛ sen kan n'o sigira sen kan walasa ka IBK fanga ni ka a dafiri Abu mouvement in n'an k'a ma ko Espoir Mali Kura EMK o tɛwa a ɲɛmaaba de ye cɛkɔrɔba ye n'o bɛ Seku Umaru Sisoko ko fɔ Abu Safinɛ Jara Seku Umaru Sisoko a kumara mun ye sɛbɛnnikɛla ye Seydou Konate a y'a jira k'a fɔ ko mun ye Seku Umaru Sisoko nin ye laada ye mun ye mouvement Espoir Mali Kura ale bolo san o san u bɛ kunnafonidilaw kɔni Abu Safinɛ Jara k'u wele mun ye sɛmɛsɛmɛ foli baaraw bɛ boloda o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ ye kibaruya minnu yɛrɛ bɛ jamana in kɔnɔna la u yɛrɛ hakilinata ye fɛn jumɛn ye ani fɛɛrɛ ni dabali jumɛn de b'u bolo walasa mun ye jamana in a bɛ se ka bɔ gɛlɛya o kɔnɔna la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko kunun kun ye o dɔgɔ duman ye i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Seku Umaru Sisoko minnu n'o bɛnna arabadon ma janvier kalo tile 4 san 2000 ani san 23 mun ye Seku Umaru Sisoko mun ye mouvement Espoir Mali Kura o ɲɛmaa tɛ wa Abu Safinɛ Jara a ye wele bila kunnafonidilaw ma Abu Safinɛ Jara a ma kɛ basi ye ko a n'a ko a dɛsɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi ni mouvement mun n'an k'a ma ko Espoir Mali Kura ni hakili b'a la ninnu saba de taara fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛgɛrɛjɛkuluba ye n'an k'a ma ko M5RP wa o M5RP nin kɛra sababu ye ka Laji Burama fanga ni k'a kɛ Cɛtu Sɛfini ye an ka jamana in kɔnɔ Abu Safinɛ Jara mun ye Espoir mouvement Espoir Mali Kura a ɲɛmaa de ye Seku Umaru Sisoko ye dankɔrɔba in kunun kɔni a kɛlen ka sɛmɛsɛmɛ foli ta ni ka limanaw ni kanubaw ni dɛmɛbaw k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara a y'i da don mun ye jamana yɛrɛ kibaruyaw la koyi mun ye Seku Umaru Sisoko a y'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana in kɔni a bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi maa minnu n'olu bɛ ka fanga mara n'o bɛ transition marabagaw ko fɔ Abu Safinɛ Jara k'e ko k'u ma sira k'a bila wa sira mun o kun taraselen don u ka taa sira mun fɛ mun ye Seku Umaru Sisoko ka fɔla ko sira in k'u kun y'a bila Seku Umaru Sisoko mun ye mouvement Espoir Mali Kura Abu Safinɛ Jara kunu a kumara koyi a y'a jira k'a fɔ ko mun ye transition a ye san 2 minnu k'o sɔrɔ Abu Safinɛ Jara k'olu dusukun kɔni ko a tɔɔrɔla kosɛbɛ k'o sababu kɛ ko mun ye ɲinifɛn ko o ma kɛ sɔrɔ fɛn ye maaw jigi kun dalen bɛ k'a fɔ k'u bɛ se ka baara mun k'o kɛ Seku Umaru Sisoko ka ko la ko fɔla ko o baara kɔni ko o ma se ka kɛ ko o n'a ta bɛɛ ko mun ye ale ka jɛgɛrɛjɛkulu ye n'o bɛ Espoir Mali Kura ko fɔ olu kɔni bɛna wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen k'o kɛ walasa mun ye jamana ye a bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔni u kɔnɔna la cogo min na mun ye Seku Umaru Sisoko ye Abu Safinɛ Jara hali bi mun ye cɛkɔrɔba a kumara kunun dɛ a y'a jira k'a fɔ ko mun ye transition fanga mun n'o bɛ sen kan an bɛ don min na comme bi Abu k'e ko k'u ni Laji Burama fanga n'o bɛ IBK fanga ko fɔ k'e ko danfara babu u ni ɲɔgɔn cɛ wa o sababu kɛ mun ye Elhaji Ibrahima Boubacar Keita ale ka fanga kun bɛ ka mara cogo min na ani transition yɛrɛ ko a bɛ ka mara cogo min na an bɛ don min na comme bi Seku Umaru Sisoko ka fɔ la ko danfara ba ko a to u ni ɲɔgɔn cɛ Seku Umaru Sisoko a y'a jira k'a fɔ ko maa minnu n'olu bɛ fanga la bi n'o bɛ sɔrɔsilakaw ko fɔ Abu Safinɛ Jara ani ka taa fara mun ye gouvernement maaw kan a ma ɲinɛ abada conseil national de transition n'o ko fɔra a tɛ CNT ko fɔ wa ɲɛmaa de ye Segukaw ka Maliki Jaw ye Abu ko nin jɛrɛjɛkulu in bɛɛ lajɛlen k'e ko IBK ka sira kɔrɔ ko u tigi o de taama wa IBK ka sira kɔrɔ ye fɛn jumɛn ye Abu yurugu yurugu a kunna
adamadenw k'u kusani ɲɔgɔn ye abu mun ye ɲangilibaliya an ka jamana kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko fanga ko o bɛ ɛna abu safinɛ jara lakanabaliya ko o ɲɔgɔn ye ani dabalofɛnw ko o sɔngɔ ko o yɛlɛ sanfɛ ani maaninfinw k'u daminɛ tayi maa kana kuma mun ye Sɛkumaru Sisogo a ye nin bɛɛ lajɛlen k'o fɔ kunu a y'a yira k'a fɔ ko mun ye maa minnu n'olu bɛ ka transition mara an bɛ don min na komi bi abu safinɛ jara k'u bɛ ka taama ne nin sira in kɔni ko o de ye Sɛkumaru Sisogo a y'a yira k'a fɔ walasa mun ye jamana in kɔni ko a bɛ se ka bɔ gɛlɛya o kɔnɔna la ale Sɛkumaru Sisogo a bɛ nin kana waatinin bɔ abu safinɛ jara ale ni fanga marabagaw kɔni ka yeta ko o ti kelen ye kabi san 2021 mun ye ale ka mouvement n'o bɛ mouvement espoir malikura o ko fɔ abu safinɛ jara k'u ye sɛbɛnfura dɔ kɔni bataki bila ka taa mun ye jamana faama ale yɔrɔ abu safinɛ jara hakilina ni miirina mun b'o la walasa mun ye jamana in k'a bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ la cogo min na abu safinɛ jara k'u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnfura ye k'a lase jamana faama ale ka jabalaw ma a ko mun ye militaire sira fɛ n'o bɛ lakana ko fɔ sɔrɔsi ko fɛ gɛlɛya hakilinata mun o b'u la abu safinɛ jara u y'o bugunatigɛ ko sɛbɛn kɔnɔ mun ye musaka ko fɛ politiki ko a ka ja fo ka taa fara mun ye bunadamadenw yɛrɛ sigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na olu ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnfura ye san 2021 ka taa n'a ye jamana faama ale ka yɔrɔ o la sɛbɛnnikɛla ko a mun ko mun ye Yusufu Sɛkumaru Sisogo mun ye cɛkɔrɔba ye mouvement espoir malikura o ɲɛmaaba tɛ wa abu safinɛ jara a y'a yira kunun k'a fɔ ko olu ma jaabi kelen sɔrɔ u ka laɲini ninnu na k'a fɔ ko k'a yira k'a fɔ ko mun a y'an ka bataki yɛrɛ sɔrɔ wa abu safinɛ jara ko olu o jaabi kɔni ko o sɔrɔ Sɛkumaru Sisogo a y'a yira k'a fɔ ko mun ye maa minnu n'u bɛ ka fanga mara an bɛ don min na komi bi abu siga t'a la ko kuma dumanin k'u b'o de lamɛn abu safinɛ jara k'o kɛlen bɛ gɛlɛya ye Sɛkumaru Sisogo a y'a yira k'a fɔ walasa mun ye jamana in bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la mun ye espoir malikura olu ye fɛɛrɛ ni dabali mun k'o sigi abu safinɛ jara kɛrɛnkɛrɛnna mun ye armée kunda u y'a yira k'a fɔ ko mun ye taaliw ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnna mun ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la yan ko n'i ye cercle jateminɛ k'a lajɛ ko cercle o cercle abu safinɛ jara ko mun ye maa 1000 ani 500 ɲɔgɔnna k'o ka taa cercle bɛɛ lajɛlen na wa mun ye camp militaire abu safinɛ jara k'o ka taa sigi mun ye cercle 49 kɔrɔlen in na abu safinɛ jara mun ye Sɛkumaru Sisogo ye n'o bɛ mouvement espoir malikura ale ɲɛmaaba ko fɔ kunun a y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ko an ka fɛɛrɛ dabali kɛ k'an tɛgɛ di Algérie ma mun ye Russie ani ka taa fara mun ye Chinois jamana kan walasa mun ye an bɛ se k'an ka yɛrɛma wɔrɔyan kɔni ko o sɔrɔ cogo min na walasa mun ye yiriwa k'o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna la cogo min na hakilinata mun bɛ mouvement espoir malikura la k'o de ye Mali an k'an tɛgɛ di Algérie Russie ani ka taa fara mun ye Chinois jamana kɔni kan nka mun ye Sɛkumaru Sisogo a ka kunun kɔrɔfɔ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu n'olu bɛ ka fanga mara an bɛ don min na komi bi abu n'a bɛ sɔrɔsilaka ninnu ko u ko fɔ abu safinɛ jara k'u ka yeta ko a ka dɔgɔn wa mun ye ŋaniya mun yɛrɛ b'u la abu safinɛ jara k'o de kɛra sababu ye an bɛ don min na komi bi k'an segin i bɛ ka fanga ale kɔnɔna la Sɛkumaru Sisogo nin kun ye ale ka kɔrɔfɔ ye kunun a ye mun lase kunnafonidilaw ma abu safinɛ jara an y'a bɛnnɛgɛmɔ k'a labɔ fasiri min kɔnɔ o de ye nouvelle horizon i bonya o b'a la Seydou Konate ale kalimukalatigi ye cɛkɔrɔba kumara kun dɛ Sɛkumaru Sisogo EMK cɛna a kumana bi cɛkɔrɔba a kumana a kuma nka an bɛ to ka kuma dɔ fɔ cɛkɔrɔba faramafɛnw olu de bɛ ɲɔgɔn dafa dɔn ni ma fili allo cɛkɔrɔba yɛrɛ kɔni a kumana dɛ a kumana kun dɛ M5 janjo kɛ ɲɔgɔn fɛ yan o kɛra kɛ alors olu de m'a fɔ ko ka fanga dɔ in bi o kɛra kɛ alors e bɛ mun kɔ non aw ka fanga na problème bɛ yɔrɔ min na aw ka fanga na fo ka na sisan ma a ye cɛkɔrɔba wele yan cɛkɔrɔba ma wele dɛ cɛkɔrɔba non mais ni cɛkɔrɔba n'an tɛ taa kungilenna kelen an t'a wele jamana ko yan bɛna min f'i ye ala k'an bɔ maa ko kɔnɔ kɔ mɔna cas min kan ni jɛgɛ ma tulo kan dɔrɔn mankan bɛ yen a ye siga t'o la dɛ parce que ni M5 ko in daminɛna kabi bi kuma min an bɛɛ y'an sen don a ko rɔ walasa ala an ka place sɔrɔ ni place tɛ sɔrɔ an da delen mɛnna abu safinɛ jara an tɛ ka wele transition dun bɛ ka ban anw dun tɛna se ka présidenya sɔrɔ ayi o banna tiɲɛ tɛ o banna dɛ anw na se k'o sɔrɔ o k'an sɔrɔ hali minisiri an na se k'o dɔw sɔrɔ a bɛ gɛlɛya o kuma transition de kun y'an don waati n'o bi kunjɛ o ma se k'an don an bɛ mankan wuli transition abu safinɛ jara n t'a dɔn ko min ye ka nin f'i ye a fɔ dɛ don mun na M5RP a bɛ sigi sen kan a don ne Mamadu Adama Mayiga an kun bɛ ka kunnafoni a di a sarada yan an ko abu safinɛ jara an ɲɛ bɛ maa dɔw la M5RP in kɔnɔ siga t'a la o kɔni b'a fɔ kɛnɛ ma ko an ta ye Maliko ye a banna nka olu ta ye dufako ye dɛ a banna dɛ ja aw y'a bolo si yɔrɔ min ka b'o to tile bɔra yen an b'a dɔn ko a b'a dɔn dɛ walahi a b'a dɔn M5 a y'a bolo bila bolo si yɔrɔ min walahi tile bɔra abu an ka tiɲɛ fɔ mun ye kɔrɔlen tɛ se ka kɛ ka kura dilan a tɛ se kɔrɔlen tɛ se ka kɛ kura ye a tɛ se ka k'a ye a mana labɛn togo togo a tɛ se ka k'a ye nin fɛn o fɛn filɛ nin ye ani wolokɔrɔ fɛn o fɛn filɛ nin ye
ni se ka kɛ jamana bɛ gɛlɛya ni ji tɛ jamana bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ la Abu Safinɛ Jɛlɛ mana maliden fɛn fɛn ɲininka i kɛra opérateur économique ye o i kɛra karamɔgɔ ye o i kɛra kunnafonidila ye o i kɛra lakanaba ye o bɛɛ lajɛlen ko Maliko a banna bɛɛ lajɛlen ko an bɛ Maliko de fɛ k'anw ta ye Maliko ye an bɛɛ ta bɛ se ka kɛ Maliko ye cogo di Mali filɛ gɛlɛya mun kɔnɔ la ko an bɛ sɔrɔ o kɔnɔ la aw ta kɛ Maliko ye ka sɔrɔ malidenw tɛ ka se ka malo dunda sɔrɔ o tɛ se ka kɛ aw ka ta ye Maliko dɔ de ŋaniya man ɲi alors mais nga fɔ ka to an ka dɛmɛ sa dɔ de ŋaniya man ɲi Boubacar Tarawele bete i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ tɛmɛ a gosi n bolo don koyi an ka taa ko ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le soir de Bamako wula i k'a dɔn k'a fɔ Mayimuna Dunbiya Fakoli ka sɛbɛn don a ko i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ bunakun min kan sisan ni o ye politique ko ye ko dɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ministre de l'administration territoriale ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation porte-parole du gouvernement ministre d'État ni jɔyɔrɔ belebele saba in k'a dɔn k'a fɔ a bɛ dankɔrɔba min bolo a b'a bolo dɛ lajɛlen bɛ o dɔn o cogoya ko Abdoulaye Mayiga n y'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Mayiga ale kɛn kun bɛ ka wele bila i k'a dɔn k'a fɔ parti politique ma walasa i k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛba dɔ ka se ka boloda lajɛrɛ min tali kɛ fɛn min kan bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko mars kalo nata in min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ référendum oui ou non n dɛrɔ ko o baaraw de tun kan ka boloda i k'a dɔn k'a fɔ yanni o don cɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ parti politique maaw la ministre i k'a dɔn k'a fɔ a ye wele bila u ma parti min bɛ yen ni o cogoya ko CODEM convergence pour la démocratie i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ Amion Guindo ye i k'a dɔn k'a fɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko ci tɛ nin ko in na koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ invitation min ni o bilalen filɛ olu ma i k'a dɔn k'a fɔ CODEM ɲɛma a ko c'est pas la peine awɔ olu tɛna k'a kɔnɔ c'est pas la peine awɔ k'u sen darɔ ayiwa bɛɛ ni hakilina tɛ ayiwa an ka taa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ministre de l'administration territoriale i k'a dɔn k'a fɔ a ye wele bila parti politique ma min ni k'a dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 9 don walasa i k'a dɔn k'a fɔ u kana sigi in kun ti dɔwɛrɛ dɛ o ye i k'a dɔn k'a fɔ élection min ni o bɛ senɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ élection kunfɔlɔ min ni o bɛ wele ko référendum o baaraw kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni mars kalo nata in ye o kuma o de senfɛ yan'o ka se i k'a dɔn k'a fɔ an ka jɛ ka baaraw sabati walima i k'a dɔn k'a fɔ an ka lajɛrew kɛ lajɛrɛ minnu ni olu bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ organisation ni o ye labɛn hukumu kɔnɔna ye i k'a dɔn k'a fɔ o de sababu la lettre a taara di parti politique ɲɛnama a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ministre k'a dɔn k'a fɔ a ye lettre ci koyi lettre min k'a dɔn k'a fɔ ni a ye a ci a lettre numéro ye k'a dɔn k'a fɔ 00382 03889 i k'a dɔn k'a fɔ o lettre o ye a numéro ye i k'a dɔn k'a fɔ a y'a bila kabini k'a dɔn k'a fɔ décembre kalo tile 30 don san 2020 22 i k'a dɔn k'a fɔ a y'a bila ka taa di parti politique ma i k'a dɔn k'a fɔ parti min ni o ye CODEM ye n'o ye k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛma o ye k'a dɔn k'a fɔ Amion Guindo ye Useni Amion Guindo i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a y'a ye k'a fɔ lettre min ni a dilen filɛ u ma a k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ CODEM tala a ko CODEM kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ CODEM ale sen tɛna ye a ko kɔnɔ a ɲɔgɔn ye la awɔ an ka taa Amion Guindo a ko i k'a dɔn k'a fɔ bonya ani karama a b'o ta ka ministre k'a sɛgɛrɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ministre ka lettre a fana ye jaabi min fɔ o kumakan de ye nin koyi a ko bonya ni karama n b'a ta ka ministre k'a sɛgɛrɛ i ka bonya b'i yɔrɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ Maliko i ta ye o ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ministre Abdoulaye Mayiga la i ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ nin baara min ni i kɛlen filɛ k'a boloda nin n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 9 la an ka taa lajɛrɛ min kɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ référendum o hukumu kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ ale ka parti o cogoya la n'o ye CODEM ye ale ka parti kɔni k'a dɔn k'a fɔ ale ɲita ye min ye a ko olu se de a la koyi olu m'a fɔ parti wɛrɛ dɛ nka min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ olu ka parti la olu tɛna ye a kɔnɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ kabi k'a dɔn k'a fɔ baara min bɛ yen ni u bɛ a wele ko réforme constitution n'o ye k'a dɔn k'a fɔ constitution ye constitution kura min k'a dɔn k'a fɔ projet de constitution min ni o baara ni u y'o daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ kabi o waatiw la olu y'a jira k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko majɛ caman bɛ o ko in na i k'a dɔn k'a fɔ hakaja olu yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ o baara in ko o ka jɔ koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ o baara o ma jɔ o kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o baara o ma jɔ majɛw caman bɛ a kɔnɔ a ma jɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni u tɛmɛna ni o baara ye ka tila ka olu wele kɛnɛ kan kɛnɛ min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ko u kana lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ élection ko kan i k'a dɔn k'a fɔ ko olu sen tɛ a la bi u sen tɛ a la sini ba i k'a dɔn k'a fɔ a ye nin kɔrɔfɔ ninnu sɛbɛn k'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jaabi ye jaabi min ni o taara ka ministre k'a sɛgɛrɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ projet de loi constitution min ni o
o baaraw kɛra kabini k'a dɔn k'a fɔ baara in bɛ sen waati min na olu y'a yira k'a fɔ ko baara in a kɛ waati tɛ sisan ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ olu y'a ye k'a fɔ ko baara min ni a filɛ k'a daminɛ transition fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u ka baara kɛta tɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ constitution kura min ni a baaraw bɛ ka kɛ olu y'a ye k'a fɔ majɛ caman bɛ a la o kuma i k'a dɔn k'a fɔ kabi o waati la olu ye k'a dɔn k'a fɔ n gwara k'a da ka dɛsɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min komi bi jamanikuntigi yɛrɛ ni o ye Asimi Goita Aso ye i k'a dɔn k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye décret dɔ ta teliyala décret min kɔnɔna na ni a taara k'a bi ni décembre kalo tile 19 décret in kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ye maa dɔw ta maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛna i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye commission ye commission min bɛ yen ni olu bɛna a finaliser i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ kɛlɛ la waati min na ko k'a bolo kan waati kelen bɛ la jamanikuntigi i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye maa dɔw sugandi minnu yɛrɛ bɛna o projet kelen ta ko o ni ga an ka taa jamanikuntigi waati min na i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ o kɛlɛ la jamanikuntigi kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye maaw dɔw tɔmɔ minnu bɛna i k'a dɔn k'a fɔ projet in k'a bɛɛ lajɛlen k'a finaliser o kuma i k'a dɔn k'a fɔ o ye taabolo ye taabolo min i k'a dɔn k'a fɔ ni olu tɛ se k'u sen don o kow tɔ kɔnɔ bilen n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ nin cogo in na kabi o waatiw la olu ye kɛlɛ daminɛ kɛlɛ i k'a dɔn k'a fɔ CODEM kɔni CODEM ko olu ye kɛlɛ daminɛ kɛlɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ constitution baara min ni a bɛ sen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ a bolo ka koyi i k'a dɔn k'a fɔ ni a bolo ma kan baara fɛn o fɛn bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ constitution kura in baaraw kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ka taa référendum la i ka dɔn k'a fɔ ko olu sen de a lajɛraw si kɔnɔ Patrik filɛ an ye min mɔ soir de Bamakɔ kɔnɔ Mayimuna Dunbiya fa kule ale ka sɛbɛn Abu dɔ fara dɔ kan a b'a bugu wa a b'a caya indépendant ne bɛ n bolo o ma gosi ka don yanni n ka don indépendant kɔnɔna la sa mun ye n ka cɛkɔrɔba ye n'o bɛ Sidi Denɔ n'o b'ale kofɔ Sidi Denɔ Abu an bɛ foli lase a ma ko ɲumanni yɛrɛ o dugumala la k'a fɔ a ɲɛna ko a Denɔ a n'a ka denbaya foli bɛ lase u bɛɛ lajɛlen ma k'u Denɔ Abu indépendant n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla ale tɔgɔ de Musa Sayɔn Kamara Musa a kumara a ko hali bi ka ɲɛsin mun ye an ka jamana a constitution kura mun n'o kan ka sigi sen kan o baara mun n'o bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ka bɛn min ye marisi kalo tile 19 ma ka ɲɛsin o ɲɛbila baara ma i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na sisan mun ye maa mun bɛ n'o de bɛ colonel Ablaye Mayiga kofɔ ministre d'État o tɛ wa Abu ale de fana ye jamana ka gouvernement ka kumalasela ye wa i bɛna ye k'a fɔ ko kalata mun n'olu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la a baara bɛɛ lajɛlen talen bɛ ka kalifa nin cɛ kumaba in de ma colonel Ablaye Mayiga Abu Safinɛ Jara ka ɲɛsin mun ye constitution kura in ye ale baaraw ma Abu ko mun ye colonel Ablaye Mayiga a ye wele bila mun ye parti politique bɛɛ lajɛlen ma k'u kɔni u ka n'u ka sigi barolasigi o kɛ bi barolasigi mun ni a bɛ kɛ sababu ye mun ye baara in tɔ a bɛ se ka tiimɛ cogo min na i n'a fɔ i bɔlen filɛ k'i da don a la cogo min na mun ye sɛbɛnnikɛla n'o de bɛ Musa Sayɔn Kamara n'o b'a ale kofɔ a ko mun ye an ka jamana gouvernement a ka ja ka taa fara mun ye jamana faama ka Asimi Goita Abu olu kɔni ye mun ye commission dɔ k'o sigi sen kan commission mun n'o bɛ na projet de constitution n'o bɛ constitution kura o kofɔ k'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban ti tayi ka ɲɛsin o baara in ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye colonel Ablaye Mayiga a kɔni a ye wele bila mun ye parti politique bɛɛ lajɛlen ma bi alamisa donya in na n'o bɛɛ bɛ janvier kalo tile 5 ma Abu Safinɛ Jara k'u ka taa baro lasigi kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye référendum mun yɛrɛ n'o kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ marisi kalo tile 19 Abu an n'o tɔ cɛ ko a tɛ tɛmɛ mun ye kalo 3 o ɲɔgɔnna kan Abu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a tɔ tɛmɛ kalo 3 ɲɔgɔnna kan mun ye fɔ barolasigiw de ka kɛ Abu Safinɛ Jara minɛn o bɛ se ka minɛn k'o datugu cogo min na sigikafɔw ka kɛ an bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na an bɛ se ka bɔ da kelen fɛ yanni marisi kalo tile 19 cɛ ka ɲɛsin o ɲɛbila baara in ma mun ye colonel Ablaye Mayiga a ye wele de bila mun ye parti politique bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na mun ye décembre kalo tile 30 kɔni a ye bataki ci ka taa di mun ye parti politique bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye hakilinata mun b'u la miirinata mun b'u la u k'a kɛ sɛbɛnfura ye u ka taa a da tabali sanfɛ ka bɛn bi janvier kalo tile 5 ma san 2023 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ninnu ka ɲɔgɔn ye Abu Safinɛ Jara a bɛna kɛ waati la waati mun n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ waati mun n'a samanen don kosɛbɛ mun ye classe politique u ni jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin mun ye constitution kura in o sigili sen kan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye waati kɔni ko a ka gɛlɛn u ni ɲɔgɔn cɛla la kosɛbɛ a ko mun ye parti minnu bɛ yen nin waati in na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye parti politique caman bɛ yen Abu Safinɛ Jara olu fana kɛlen bɛ ka muruti fari k'a boloda kosɛbɛ n tɛ sɔn an yɛrɛ koyi ka ɲɛsin mun ye constitution kura ko kuma mun na a bɛ sen na u tɛ fɛ k'a kuma yɛrɛ mɛn u tulo la a ko
o partout la sagajigije o bo ula no ko fora ate parena aleta o ko fowa parena alebo ula adema PAG adema koroni Abu Safna Jara aninga ta fara munye laji burama alete ruka no ko fora abe cadre de parti regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel Abu Safna Jara aninga ta fara jere de kulu waraka lainin dora uluka lainin to dora koy konshongo kuma ida aka bla pew ta kana maga akuma la pew uluka laini oyo oye ako munye o wati kala la munye anga jamana gouvernement kenenger la ministre mun nobe administration territoriale na bele insan nobe che kuma bayen ko fa kolonel abla maiga ala ko ni ala ni parti politique bela jelen fe ku ko ni u kan ko borlo sigi ko kabi akilna mu la mir na mu bula bela jelen kan akilna ta ka afo Abu Safna Jara bu saka feran dabale mun ko sigi senga yani masikalo klita ani kononton che wala sa munye constitution kuranyi abaro be saka sigi senga to ko muna wole kun ko ni oyo oye Abu Safna Jara ga bara ko ni ko abena gele fo ka fo abe gelade ko sabu ke parti kuma ba munun fila ka murti fo ni ka afari ka bolo da iningali to mi de be sigi mu ya transition mara bagaw la jibura ma dasana femuna Abu munye Alpha Mar Konare ale dasana femuna Amadou Toumani Touré ale dasana femuna femuno be talike constitution kura o sigi senga nu yene fanga obuna sega akewa iningali to mi abe sigi na fone fila ni anya benege mo ka bo indépendant ale konela Musa Sayon Kamara ale sabaningala Abu Ibunya Obala bete ambe do deke transition mo chabu bolo de para be bolo anga chere aywa parce que ni tani mugati ko ejube murti farida wati tesisa dugu ko fana te dugu nyele fere no fiena mena o para de na kesino sake bunya ba nyongo bolo jala ni nyama nyongo bolo jala koy ni imasika isete de minga ay nera ko ni mana ne ko ka fara kandro bare ngake anga jamana ngona la ko afra ka nga befen ma to re de testimony fe watishi an beno kan ayo o tike anga jamana ngona we ko be jera ka ta fangle o kemandi o tike koy kemandi Abu Safna Jara o tike de kemandi ka fo ko be jera ka ta fangle Abu Safna Jara o tike na laso o kemandi de anga jamana ngono kemandi yango politiko buna kunga politike buna kunga ka be transition dam na fosa do be kelela abana wallahi watu bolo jigine ka ba dam na fosa tu bolo jigine ka do ka fo place ko manya suro fo bi do be kelela abana tu bolo jigine bolo te jigine na kele keke ni ite chala politique ko yin dama ko na kele kede ay mena mo fiena Abu ala anga chien fo nyogoy anga bo mako kono jamana ko ina anga bo mako kono effectivement Abu dugaw mu na kera jamana nyi adago shika boko kuju anga bo mako kono dugaw mu ali bi na buga ka jamana nyi adago shika anga bo mako nga ali bi ça va pas kasa ale be njore na bi fo ni ga boy fanga bo de kono nama bo kono Mali takabla be fembe abana ego Mali nego Mali burago Mali yusugo Mali o kuma na an kelero be ke fe ani kelero Mali be sika lafia trodi ko final abana net te sika ke e be sika ke nga tu ka ke abana o dorone do mabana o doron ta o de sira fede ayi fo ma don de sika ke me nkolo place la awo wala sanga nga dunda wal man ne yake etina fe ola voilà fo fi e bina to min zoro e bina a sebaya min zoro o hasidia no nyegoya anga bo duna anga bo kono de fanga bo de ko wa mina mu vie Abu enteni ye Abu Safna Jara ni tiki nyina ni ala e ko mun dan ko bi ke ni ko ka tiki nyina ala bi fa bi ki ko wal ma bi mo la bi ki nyina ma kelemani babba mo ko sugu ba jole ba ni to ka awoyo ka me alors o fa anga referendum ama la jereke ama ke ama eriyo ke globala ka claque à vote do ke ni marxiste ami voter ay interrupter ça oui ou non oui awo constitution oui ou non oui ay interrupter ça che ternu wi anga dugolo be fere ka ba docteur so ndogole du ya famu o be ternu ya mais décentralisation te wa afete politique naturelle wa o le be meru kono wa be politique mawdi o le be ne ternu ya kuma baraka dani munum bla mu ka boloka ma se ka wasa do lu yere law jamani be se ka taka kalfa na to dible aywa ko de ba do mu ba kono o wadu kama ya kama nga kono ya famu ka ayoro tamangu to ba ka dese ka kanze mwala bibi na koni anye politique mo ante politique kono politique kala koni mi ete ka chile nyaga ima da tegere forma ameta suku ko kana
Abu Sabne Jarantara nana dantigɛli belebele ne bolo o t'o la arajo ye Nuru FM ye 94.4 murumuru duuru an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani ale wɛrɛda la badabada samu kile dangoroba in an bɛ foli ta ni ka sarada k'a ɲɛsin a fɛnɛ ma mun ye Jalakɔrɔji ale kɔnɔna la maître Gaba international an bɛ foli lase Gaba ma nin waati na ko a Gaba Abu an tɛ taa sirajan ta ma i bolo gosi joona an ka taa Bele kado ka fɔ an bɛ dugawu de kɛ Gaba international an bɛ dugawu kɛ a ye awɔ ka dɔ ka fɔ ani ce a ka cɛsiriw la kosɛbɛ ka jɔ ye a bɛ k'a kɛ ko min kɔnɔ a bɛ ka kɛ Jalakɔrɔji kɛrɛnkɛrɛnya la awɔ an b'a fɔ ka waleɲuman ko Gaba Bele kado ka fɔ n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le soir de Bamako wula awɔ nouvelle horizon o don nouvelle horizon i ka dɔn k'a fɔ nin ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ vie chère la an bɛ waati min na komi bi hali bi wa yɛlɛn bɛ a kalama k'a fɔ dugu a jalen bɛ wallahi i k'a dɔn k'a fɔ direction générale de la concurrence direction générale du commerce de la consommation olu k'i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ CFA wari 1,556,000 n'a kunkanfɛn caman a ye k'a dɔn k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na san 2022 la ko o sera ka sɔrɔ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na gouvernement kun ye a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jɛ k'a dɔn k'a fɔ ka prix dɔw ka olu fixe da dumunifɛn dɔw bɛ yen minnu ni k'a dɔn k'a fɔ a prix bɛɛ lajɛlen kun fixelen bɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ maaw kana a feere ka tɛmɛ o kan maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye prix fixe ka prix tɛmɛ o kan i ka jɔ kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ nin cakɛda in fɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko direction générale de la concurrence du commerce de la consommation olu ye wuli ka jɔ k'a sɛbɛn boloda CFA wari 1,556,000 n'a kunkanfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u sera k'o bɛɛ lajɛlen salo k'o bila i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana a waganiba kɔnɔ o ye k'a dɔn k'a fɔ trésorerie ayiwa u ye baara kɛ i ye baara kɛ dɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Demba Conte la a ko i k'a dɔn k'a fɔ kabini k'a dɔn k'a fɔ lutte contre la corruption walima i k'a dɔn k'a fɔ lutte contre la vie chère i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ ka jamana in k'a mara bi kɛrɛnkɛrɛnnenya transition maaw ko ni jɔrɔ bɛ u la i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye vie chère ko ye i k'a dɔn k'a fɔ ni wuli ka jɔ bɛ u hamina i k'a dɔn k'a fɔ ni fɛn bɛ u hamina fɛn min kɛn bɛ ka u sunu a ɲɛ minɛ u la an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye dugu jaliko in ye n'o ye k'a dɔn k'a fɔ vie chère ye o ye sababu la i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ waati min na ni k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ani UEMOA olu ye k'a dɔn k'a fɔ ɲagini bere ta ka anw ka jamana in k'a sɛgɛrɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka don sansara kɔnɔ cogo min na o de waatiw la i k'a dɔn k'a fɔ direction générale du commerce et de la consommation olu ye k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ k'a boloda walasa i k'a dɔn k'a fɔ da dumunifɛnw olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ marabaaw olu ka hakilina ye bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sukaro la ka taa bila malo ani k'a dɔn k'a fɔ buru walima farini k'a dɔn k'a fɔ u tun ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja prix bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka fixe cogo min na a kɛra ten ɲini k'a dɔn k'a fɔ jagokɛlaw fɛ jagokɛla misɛnnin fara a jagokɛla kumaba kan min bɛ se k'a feere prix min na ka bɛɛ lajɛlen ka prix fɔ i ɲɛna anw minnu ye k'a dɔn k'a fɔ dugukɔnɔmɔɔw ye an kan ka san prix min na nin bɛɛ lajɛlen kɔni k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen danɔkun tigɛ kun kɛra ma ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ a tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin cakɛda in na olu kɔni y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na ka maa dɔw bila k'a dɔn k'a fɔ civil la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ jateminɛkɛlaw ye olu k'a dɔn k'a fɔ olu kun bɛ don sugu kɔnɔ ka sugu k'a larawe a bɛ n'a fɔ laraweli kɔni kɛra dɔw tɛmɛnenw na a yɛrɛ k'a fɔ ko hakaja magasin dɔw yɛrɛ bɛ Bamakɔ kɔnɔ minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu falen bɛ balo la fɔ a tɔli la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ magasin ba dɔw falen yera bɛɛ lajɛlen ye u ye k'a dɔn k'a fɔ commerçant dɔw bɛ yen minnu ni olu kɛn kun bɛ ka balo k'a dogo walasa k'a dɔn k'a fɔ a ma gɛlɛya waati min na olu bɛ se ka bɔ ni a ye k'a feere ma k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Bafa ani Kilicɛ olu bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na ma k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ale ye wulikajɔ k'a boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya direction générale de la du commerce et de la consommation k'a dɔn k'a fɔ ka maa dɔw bila k'a dɔn k'a fɔ dugu kɔnɔ munumunu zalo u k'a kɛ butikidaw la u k'a kɛ k'a dɔn k'a fɔ karew kɔnɔ a ka ja k'a lajɛ ni maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ prix fixe bɛ prix min na ni maa min tɛ k'a feere o la k'a dɔn k'a fɔ ɲagini min ni u n'o ka kan i k'o ta k'o sɛgɛrɛ o de sababu la i ka dɔn k'a fɔ olu fana u ye baara u y'a kɛ o kɛcogo la a ka ja min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ PV 2,457 k'o de gosira maaw kan kuma ye k'a dɔn k'a fɔ o gosira maaw kan wa maaw fana i k'a dɔn k'a fɔ Amadi Tara ka bi dɔw kan sabula i k'a dɔn k'a fɔ a kun fɔra k'a fɔ maa o maa n'i tɛgɛ tara bɔrɔ kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Amadi hakɛ dɔ la i bɛ o sara kuma ye k'a dɔn k'a fɔ u ye Amadiw bin maaw kan fɔ ka t'i jɔ fɔ 1,100,000 1,50,000 a n'a kunkanfɛn o bɛɛ lajɛlen
sera ka minɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni i k'a dɔn k'a fɔ u ye sariya u ye a kan sɔsɔ o wari minɛna olu la an bɛ waati min na komi bi a ko wari ko taara bila an ka wagandɛba kɔnɔ o ɲɛna i k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛra tari ye o ɲɛna cakɛda min filɛ nin ni o ye direction générale de la commerce du commerce et de la consommation kɛmɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda an bɛ waati min na komi bi ni maa min ye anw ka autorités ta k'a lajɛ k'u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ u y'a boloda kabi waati jan walasa i k'a dɔn k'a fɔ da dumunifɛnw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na n'a ta o ta maa ŋaniya jugu dɔw de bɛ dugu kɔnɔ minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ jamana kɔnɔdenw an bɛ se ka tɔɔrɔ cogo min na sabula i k'a dɔn k'a fɔ ni an tɔɔrɔla ka tɔɔrɔ fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an na ɲamakin ka kɛ an ka faamaw kan i k'a dɔn k'a fɔ commerçant dɔw bɛ yen a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ magobatigi dɔw bɛ yen a bɛ n'a fɔ olu ka hakilina de ye nin ye i k'a dɔn k'a fɔ tɔɔrɔ bɛ se ka don jamana kɔnɔdenw ani an marabaaw cɛ cogo min na Patrik filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Kɔnte ale ka sɛbɛn Nouvelle Horizon Demba Kɔnte an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Abu o waati kelen na mun ye Bintu Sila a sɔgɔlen na Faransi o dugukolo sanfɛ an bɛ foli ta ni ka a ɲɛsin a ma k'a fɔ a ɲɛna ko a sila Abu a fɔ tare ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don n bɛ bɔ ni Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla ale tɔgɔ de Demba Kɔnte Demba Kɔnte a y'a jira k'a fɔ ko an ka taa mun ye douane malienne ye an ka taa o kɔnɔna la Abu Safinɛ jira k'olu kɔni ye san laban tare la koyi ko olu ka san laban ye Abu Safinɛ jira ko laɲini ko o kɛra sɔrɔ fɛn ye an ka douane malienne Abu Safinɛ jira mun ye décembre kalo in kɔnɔna la u ye wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan mun ye CFA wari miliyari 70 ɲɔgɔn na Abu k'o salo ka t'o da an ka wakane o kɔnɔ kosɛbɛ miliyari 70 tabarika a kɛra mun ye Demba Kɔnte a y'a jira k'a fɔ ko mun ye inspecteur général mun o bɛ douane kunna bi n'o ko fɔra a tɛ Amadu Konate a t'a ale kofɔ wa Abu siga t'a la a ka n'a ka cɛdenw u bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana yɛrɛ kɔni a bɛ gɛlɛya kɔnɔna la jamana wakane a bɛ se ka fa tɛntɛn cogo min na Abu k'o ye inspecteur général Amadu Konate a n'a ka cɛdenw ka miirina ye o de hukumu kɔnɔna la ni hakili b'a la mun ye novembre tɛmɛnen siga t'a la mun ye CFA wari miliyari 60 Abu a n'a kunkan fɛn u ye o salo ka taa o da mun ye an ka wakane o kɔnɔ o kɛra novembre Abu Safinɛ jira o n'a ta bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye inspecteur général Amadu Konate a ma wasa koyi a y'a jira k'a fɔ ko nin mun na donnen filɛ nin novembre kɔnɔna la ko a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan mun ye décembre ta kɔni ko o ka caya ni novembre ta ye o de hukumu kɔnɔna la wuli ka jɔ bilala sen kan décembre in kɔni Abu Safinɛ jira mun ye douane malienne ye u ye wakane k'a fa tɛntɛn CFA wari miliyari 70 a n'a kunkan fɛn Abu Safinɛ jira k'u donna n'o ye an ka mun ye wakane o kɔnɔ Abu Safinɛ jira o CFA wari miliyari 70 a n'a kunkan fɛn n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ douane yɛrɛ tɛ ka baara kɛ yɔrɔ mun na ko o de dagosi o ka bon kosɛbɛ nka o n'a ta bɛɛ mun ye inspecteur général Amadu Konate a n'a ka cɛdenw ye wuli ka jɔ k'o bila sen kan walasa mun ye wakane a bɛ se ka fa cogo min na sɛbɛnnikɛla ko ka ɲɛsin nin baara yɛrɛ ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye directeur général de douane malienne n'o bɛ inspecteur général Amadu Konate kofɔ Abu k'a ye foli ta ni ka ɲɛsin a ka baarakɛlaw ma ko sabu kɛ ɲɛmaa tigɛ foyi ye kɔma kɔ a ye foli ta ni ka ɲɛsin a ka baarakɛlaw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka douane malienne Abu ko san kura in kɔni ko o daminɛna ni hɛrɛ la dɛ ko sabu kɛ maa minnu bɛ douane ɲɛmaaya la bi n'an k'a ma ko Amadu Konate ka ɲɛsin mun ye jamana marabagaw yɛrɛ ka laɲini ma Amadu Konate waati tɛmɛnenw na a ye wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan a ka bolofara minnu bɛ an ka région kɔnɔna la Abu Safinɛ jira a taara mun ye a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen o la ka taa mun ye jamana faama ye laɲini minnu k'o kɛ Abu Safinɛ jira ka taa da bɛɛ lajɛlen tulo kan jamana faama kɛlen bɛ ka danaya minnu k'o ta ka da ale n'a ka cɛdenw kan danaya in Abu Safinɛ jira a minɛ a bɛ se ka fa cogo min na Amadu Konate Abu Safinɛ jira a y'o wuli ka jɔ k'o bila sen kan o hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye décembre kalo in kɔni kɔnɔna la Abu Safinɛ jira ko laɲini ko o kɛra sɔrɔ fɛn ye koyi a ko n'i dun y'a jateminɛ k'a lajɛ waati mun na mun ye CEDEAO ni UEMOA Abu Safinɛ jira u b'u ka ŋaniya juguya in ta ka jamana kɔni ka a sɛgɛrɛ siga t'a la ko douane ye wuli ka jɔ caman nin kɛ Abu Safinɛ jira ka cɛsiri caman nin kɛ walasa mun ye an ka wakane a kana jigitɛɲɛ cogo min na ko douane k'u o baara wuli ka jɔ u y'o kɛ Abu Safinɛ jira a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ nin kalo saba laban in na i bɛna ye k'a fɔ ko douane u ye musaka mun n'o ladon an ka wakane kɔnɔ Abu i tulo ma da ko CFA wari miliyari 200 ɲɔgɔn na Abu Safinɛ jira ko a bɛ ta o la o kɛra mun ye kalo saba laban in kɔnɔ san yɛrɛ 2022 o laban dɔw la Abu Safinɛ jira o b'a jira an na k'a fɔ ko mun ye san kura mun n'o daminɛlen filɛ nin n'o bɛ 2023 o kɔfɛ Abu Safinɛ jira ko mun ye douane ye u bɛna wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen k'o bila sen kan mun ye doni mun
n'a taara ka d'u ma Abu Safinɛ Jara mun ye jamana faama hali bi a bɛ se k'i jigi da o kan cogo min na siga t'a la ko mun ye inspecteur général Amadou Konate a n'a ka cɛdenw Abu Safinɛ Jara k'u bɛna wuli ka jɔ k'o bila sen kan san 2023 ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye cogo min na nafolo filɛ nin ye an y'a bɛnnɛkɛmaw ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ale tɔgɔ de Demba Conté Abu Ibunya o b'a la bidi kadu ka fɔ Demba Conté an b'a fo éducateur du renouveau a Konate la Ismaïla Bala Traoré ale ka sɛbɛn Ismaïla ko di i ka dɔn ka fɔ an ka taa agence nationale de l'aviation civile mun bɛ yen ni an ko u ma damasɔn kuma la an n'a kɔ i ka dɔn ka fɔ bureau du vérificateur général i ka dɔn ka fɔ olu u donna o yɔrɔ in na min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ majɛ caman kɛnɛna min bɛ t'i da gosi bɛ t'i jɔ fɔ CFA wari miliyɔn 300 wariko ani 40 CFA wari miliyɔn 300 ani 40 nin cakɛda min filɛ nin ni u bɛ wele ko ANACA i ka dɔn ka fɔ agence nationale de l'aviation civile i ka dɔn ka fɔ bureau du vérificateur général i ka dɔn ka fɔ a y'a ka taama bere ta min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ san 2017 2018 ka taa bila i ka dɔn ka fɔ san 2019 la o rapport i ka dɔn ka fɔ ko u ye a gosi min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ majɛw caman de yira n'u o da fɔ ka tɛmɛ min bɛ tali kɛ CFA wari miliyɔn 300 ani 40 k'o de majɛ o yira majɛw bɛ tali kɛ fɛn min kan o de bi min bɛ wele k'i ka dɔn ka fɔ irrégularité administrative min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ sɛbɛnfura minnu ni olu kan ka ladon walasa i ka dɔn ka fɔ wari minnu ni olu bɛ bɔ o baara cɛɲumanw olu kan ka kɛ cogo min na ka taa se i ka dɔn ka fɔ wari minnu fana bɛ yen ni o ye majɛ filanan ye majɛ minnu bɛ yen i ka dɔn ka fɔ ni olu bɛ wele ko irrégularité financière n'o ye wari minnu ni olu kan ka don dondaw olu ma don min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ minnu kan ka bila olu ma bila o de bɛ wele ko irrégularité financière min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ irrégularité administrative la n'o bɛ tali kɛ a sɛbɛnfura kow la i ka dɔn ka fɔ a yirala ka fɔ ministériso min ni o ɲɛsinnen bɛ i ka dɔn ka fɔ aviation civile ma i ka dɔn ka fɔ an bɛ waati min na komi bi i ka dɔn ka fɔ olu ka président directeur d'administration président du conseil d'administration k'i ka dɔn ka fɔ ko n'i y'a yɛrɛ ko ta k'a lajɛ i ka dɔn ka fɔ kabini san 2018 la i ka dɔn ka fɔ ale ka mandat ko o kun vori la i ka dɔn ka fɔ k'a daminɛ san 2018 la ka fɔ sisan ma hali bi ka dɔn ka fɔ ko a bɛ ka baara kɛ cakɛda in kɔnɔ tiɲɛ don wa fɛn ye min ni a ti bɛn tiɲɛ don i ka dɔn ka fɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen i ka dɔn ka fɔ cakɛda dɔ bɛ a yɔrɔ la min ni u bɛ wele ko auditeur interne auditeur interne i ka dɔn ka fɔ o fana ye cakɛda dɔ ye min ni o kun kan ka sigi i ka dɔn ka fɔ sen ka baarakɛ yɔrɔ in na i ka dɔn ka fɔ o baaraw ko o ma kɛ i ka dɔn ka fɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ marché la marché kɔni i ka dɔn ka fɔ ko olu bɛ ta ka di i ka dɔn ka fɔ ɲɛnamaw ma marché minnu bɛ yen ni olu kan ka i ka dɔn ka fɔ a kan ka ta sariya minnu kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ procès verbal la ko o tɛ kɛ marché la marché ko bɛ ta i ka dɔn ka fɔ k'a di i ka dɔn ka fɔ ɲɛnamaw ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ bolifɛnw na bolifɛn minnu bɛ i ka dɔn ka fɔ ni olu bɛ i ka dɔn ka fɔ cakɛda in na bolifɛn minnu bɛ yen ni olu ye tali kɛ mɔbiliw la i ka dɔn ka fɔ ni a taara k'a lajɛ o bolifɛnw i ka dɔn ka fɔ ko sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na o fana marché bɛ ta ka di i ka dɔn ka fɔ sɔgɔmaw ma min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ nin cakɛda in na ni o ye ANACI ye agence nationale de l'aviation civile i ka dɔn ka fɔ ko majɛ caman yɛrɛ a yɔrɔw la i ka dɔn ka fɔ baarakɛda dɔ fana bɛ yen ni o bɛ wele ko i ka dɔn ka fɔ ni o ye ka dɔn ka fɔ aviation brigade de transport i ka dɔn ka fɔ ko o dɔ kun kan ka dayɛlɛ a yɔrɔ la ka yirala k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a b'i n'a fɔ ko o wari dɔw dira i ka dɔn ka fɔ o baarakow kama o baaraw i ka dɔn ka fɔ olu ma sabati min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ irrégularité financière la musaka tali kɛ musaka ko nasiraw la i ka dɔn ka fɔ musaka dɔw bɛ yen minnu n'i ka dɔn ka fɔ olu kan ka don ka taa cakɛda in ka hukumu kɔnɔ i ka dɔn ka fɔ faso yɛrɛ bɛ wari dɔw fana di minnu ni ka dɔn ka fɔ olu kan ka don walasa ka baaraw kɛ a kɔni yirala k'a fɔ vérificateur ale ka nin wulikajɔ in kɔnɔna na n'i b'a ye k'a fɔ ko o baaraw olu si ma kɛ i ka dɔn ka fɔ n'i y'a ta ka lajɛ nin cakɛda in ni o ye ANACI ye agence nationale de l'aviation civile majɛ caman de yira min ni a dagosi bɛ t'i jɔ fɔ miliyɔn 300 miliyɔn 40 ani a kunkanfɛn o nin bɛɛ lajɛlen de kɛra majɛ min ni a bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ san 2017-18 ka taa se fɔ san 2019 fɛ vérificateur ale kɔni a ye rapport kɛ i ka dɔn ka fɔ rapport ni ale y'a ka baara kɛ a tɔ kan ka taa yɔrɔ min na ko i ka dɔn ka fɔ ko a baara a bɛ o ɲɛmaa tɔw bolo kosɛbɛ Basiri filɛ an ye min bɔ i ka dɔn ka fɔ éducateur du renouveau Bala Sumala Traoré ale ka sɛbɛn Abu an dɛngɛlɛnnen don san 2023 siga t'a la mun y'an ka kasobon kulekan na sɛbɛkɔrɔ bɔ ye a bɛ bɔ o kana siga Abu foli an b'a ta nin waati biti sabali sa a ye kulekan bɛ bɔ kulekan bɔ ye a bɛ bɔ e k'i sigi a lajɛ cɛ o tɛ maa man ka nisɔndiya o fana na dɛ an bɛ nisɔndiya kulekan bɛ taa bɔ kasobo la waati min kulekan de bɛ bɔ ayiwa a bɛ bɔ de ayiwa n'i m'a kɛ ka ɲɛ jagoya bɛ taa n'i ye maa mun selen ye Abu Safinɛ Jara i nɔ b'a la koyi n'o tɛ diɲɛ ma don o don nasɔngɔw bɛ tɛmɛ kasobugun da la o tɛ tɛmɛ yan wele bɛ bila olu ma n'i ye maa mun selen k'u y'a dun i m'a ɲa de i nɔ b'a la Ala ka ɲɛ ka d'a ma Ala k'an sutura Ala k'an ta k'an tulo b'a rɔ ami Abu ne ko min ni ɲininka m'a fɔ n k'a kɛra dɛ kɔrɔ juguman tɛ dɛ m'a fɔ n k'a kɛra dɛ mun bɛ yen
jamana mun bɛ taabolo min na ko bi ne dɔ million 10 ta sisan n m'a fɔ n k'a kɛra dɛ ka million 10 tarabaso ka bɔ jamana wakane kɔnɔ n'a ye million 1 ni ne ma est ce que ni ko ka wuli ne nɔ bi ne kan ka wuli yan I kan ka wuli fangaw tɛmɛna ni a fɔ ka nɔgɔya dɔɔni fanga tɛmɛna hala ma mɛ ni kun ye dunni kɛ ka se million 1 ma déporté ne m'o f'i ɲɛna sa mais aya ne t'a dɔn a bɔra yɔrɔ min na o n'a dira ni m'a fɔ n k'a kɛra dɛ ka misali de f'i ɲɛna kan ka nɔ minɛ parce que n'o tigi nɔ minɛ na million kɔnɔntɔn k'o dun million 1 ka di ne ma n'o nɔ minɛ na a bɛ fɔ ko million 1 min b'a jɔ o bɛ fa jumɛn o bɛ bɛɛ tɛ bolo a ye taa cɔ min ka na bouclé ko bɛ bouclé n'u ye contrat signé ni ye a y'a Musa Pinɛ jira contrat bɛ signé million 2 nka facture bɛ taa yira k'a fɔ ko million 10 a banna ɲɛ b'a la kunnafonidila caman ta u ye fɛ ka tɛrɛ o yɔrɔ in na o sen fɛ dɛ kunnafonidilaw Ala ka ɲɛgara ma Ala k'an sutura an ka nin bila yan mun ye Burama Kulubali an b'ale fɔ Espagne nin waati in na k'a fɔ a ɲɛna ko a Kulubali Espagne kɔnɔ la a an bɛ bi taa an b'a bɛn nɛgɛ ma ka da yan